Tebo ni nye min ɲininka a ye min fɔ tɛ komi ɲininkali ko an bɔra tafsiru yɔrɔ minnu na ni wagati seli tun tɛ olu tun t'a fɛ u ka ba yɛrɛ bon komi sisan ka jamana ninnu an y'a fɔ cogo min komi Buntɛmɛ a y'a fɔ cogo min balawu balawu ni fitina fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ ciden sɔsɔli sababu de don ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele min na ka taa Ala tana bato ma bon ko n'i ye jamana ninnu lajɛ Ala jarabilen don gɛlɛyaw b'an kan diɲɛ yɔrɔ fanfɛla la gɛlɛyaw b'an kan diinɛ fanfɛla la hari bi yɔrɔw de bɛ dayɛlɛ Ala sɔsɔlaw bɛ yɔrɔw dayɛlɛ bon minnu ye nin ye min ye Abdulmusin Abadi mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ se ka arabukan kalan baw sage ka taa ka irisala ma a ye irisala ɲuman de dila nin na kayfa yakunu mustaqbilu dawlatu islamiyya kayfa yakunu mustaqbil dawlatu islamiyya mustaqbiluha khayru mimma diha aye irisala do dilanin ka ko cogodi silama jamanaw o kan ɲɛfɛla silama jamanaw ɲɛfɛla bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ min tɛmɛna u kan o bɛ se ka sɔrɔ cogodi maana silama jamanaw bɛ se ka ɲɛ cogodi dɔrɔn u ka laban bɛ se ka ɲɛ cogodi ka tɛmɛ u ka fɔlɔ kan a ye irisala dila nin kan parce que ko mun n'ale ni irisala dila komi nin ye kuma min fɔ a ye silama jamanaw ye fitina minnu ni balawu minnu bɛ silama jamanaw la ani jolibɔ min bɛ silama jamanaw la ani ɲɔgɔn faga min bɛ silama jamanaw la min ye nasaraw hakilina ni yahudi hakilina minnu donna silama jamanaw marasi ninnu u bɛ marasi minnu kan n'u bɛ faama kelen minnu kɛ jolibɛ minnu bɛ silama jamana kɔnɔ k'o de y'a to ale ye irisala dila silamaw bɛ taa fan dɔw yɛrɛ la cogo min silama jamana bɛ sɔrɔ cogo di o de y'a to ale ye irisala in dila o kan a ko sika t'a la a ko min ye mujaharatu minnu filɛ marasi kɛ faama contrôle la ou bien an ka hakɛw an ka taa fara ɲɔgɔn kan ko an b'an ka hakɛ ɲini faamaw fɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw a ko sika t'a la deli la si tɛ ninnu na kuranna ni sunna na ali sarafu ka taabolo la silamaw k'u sen bɔ ninnu na pewu a ko ninnu tɛ silama jamana dila u tɛ na ni silama jamana u tɛ se ka sababu ka silama jamana kɛ silama jamana ye u bɛ na ni fɛn o fɛn ye ka silama jamanaw ci olu ka bɔ sen na pewu a ko min bɛ silama jamana kɛ silama jamana ye a ye aya caman fɔ anw tɛ se k'o bɛɛ fɔ a dɔ ye mun ye walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kajjabu faghadnahu bima kanu yaksibun ala ye mun fala ko ni dugu mɔgɔw tolle manani ni ala ye ka siran ni ala ye lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard ni ala tun bɛ sankaba barika dayɛlɛ kanu ma n bɛ dugukolo barika dayɛlɛ kanu ma mais a ko mɛ dugumɔgɔw ye ni ala nkalontigɛya ni ala fana y'u mina n'u ka baara kɛtaw ye o la ni aya ye mun yira jamana bɛ kɛ silama jamana bɛ kɛ jamana ɲuman ye hɛrɛ bɛna jamana la cogo ni aya la limaniya ni ala ɲɛsiranya o de bɛ hɛrɛ nati jamana la koyi mais ni jamana ala nani de b'a kɛ ka fanga sɔrɔ jamana kɔnɔ ala nanini kuranna nanini cidenw nanini fo yɔrɔ bɛ taa dayɛlɛ o kama ni ala yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ mumini kelen kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ tawhidi mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ jamana kɔnɔ ni o sababu tɛ o jamana bɛ jɔ cogo di o bɛ bɔ fitina la cogo di donc o kɔfɛ Abdulmusin Abadi de ayaw sama a ko ala ko yahuda ni nasara ma a ko ni yahuda ni nasara n'u tun ye tawureta jɔ u tun ye injila jɔ a ko ale ala aya ye law annahum aqamu tawrata wal injil la kalu wa min tahti arjulihim ala ko kitabe dunkengu yahuda n'u tun ye
tawreta jo ka baara kɛ ni tawreta ye ni injilatigiw tun ye baara kɛ ni injila ye ko u tun bɛ nɛɛma donu sanfɛla u b'a donu dugumala ye o kɔfɛ abdulmuhsin ye salafu dɔ ko a tɔgɔ tɛ hakili la tawsiri la ko ale ma sira aya si ye silamɛw ni kuranna na ka ni aya bɔ ni silamɛw fana tun ye kuranna jɔ dugukolo kan ka jɔ ni kuranna ka kuranna jɔ u tun bɛ dumuni kɛ u sanfɛla ni u dugumala u tun bɛ ala ka nɛɛma de dun donc a ko o la min bɛ silama jamana kɛ silama jamana ye ou bien ka silama jamanaw ɲɛfɛlaw ɲa ka tɛmɛ min tɛmɛna sariya ka baara kɛ ni kuranna sariya o dɔrɔn de don ka baara kɛ ni sariya ye ala ka diina ye sariya minnu bɛ kuranna kɔnɔ sariya minnu bɛ cilen ka sunna kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye ka kuranna jɔ ka baara kɛ ni kuranna ye o dɔrɔn de bɛ jamana lataaɲɛ o de bɛ jamana jɔ o de bɛ jamana kɛ silama jamana ye o la an bɛ min fɔ jamana ninnu kɔnɔ n y'o fɔ kutuba dɔw la n ko faamaw b'a kɛ k'u ka diɲɛ sababuw kɛ pour jamana ka diɲɛ bɛ bɔ dingɛ la cogo min a ka diɲɛ ko bɛ bɔ dingɛ la cogo min bon jamana ka karamɔgɔw fana de kan k'u cɛsiri tawhidi la jamana fana ka diina fana bɛ bɔ dingɛ la cogo min saudiya kururi mufaddala in tɛmɛnen kɔfɛ saudiya jamana hijaji jamana yɔrɔ tun ma gɛlɛ k'u bɔ fawjani yɛrɛ b'a fɔ cogo min sani mahamadu bin wahabu ka dawa kana u tun tɛ foyi la ni misigɛ bagɛ ɲɔgɔn faga kungo kɔnɔna de tun don foyi tun tɛ ni kungo tɛ ɲɔgɔn faga ka bin ɲɔgɔn ka dɔrɔn bagɛ dɔrɔn o de tun b'u bolo hɛrɛ si tun tɛ ɲini ɲɔgɔn faga tɛ mais tuma min mahamadu bin abdul wahabu ni tawhidi dawa nana minnu bɛ sisan u ka mɔkɛ dɔ mahamadu bin suudu o ye mahamadu bin wahabu bisimila ko dawa min b'i bolo ne y'i bisimila e ka dawa in kɛ ka ala ka diina dɛmɛ n'i ka dɔɔni ye ne fana bɛ diina dɛmɛ ni ka fanga ye an ka kuranɛ bamuru fara ɲɔgɔn kan ne bɛ diina dɛmɛ ni ka fanga ye e bɛ a dɛmɛ ni i ka dɔɔni ye u ye sarati k'u ni ɲɔgɔn cɛ ka dawa in ta dugu kelen de tun b'a bolo mahamadu bin suudu a wagati i bɛ yɔrɔ kelen de mara jamana tɔ dugu wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'o fana bɔ mara dugu wɛrɛ n'a fana n'a masakɛ mais tuma min a ye tawhidi bisimila ka tawhidi dɛmɛ nin b'a kɛ ka tawhidi diina bɔ dingɛ la ni tawhidi fɔlen nin b'a fɛ ka diɲɛ bɔ dingɛ la ni a ka bamuru n'a ka fanga ye dugu kelen de a tun b'o de mara a laban saudiya bɛɛ kɛra ta ye a y'a tɔgɔ kɛ saudiya ye sunbo tun b'a fɔ ne jiri dɛ o tun b'a fɔ ne jiri dɛ mais olu fila faralen ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn senbɛntiya ka tawhidi dawa in sabati dɛ ale ye hɛrɛ sɔrɔ tawhidi talen ni mɔgɔ mɔgɔ wulila jamakulu wulila ko u filɛ k'u ka lahala min na tɛ n'an y'u to tɛ o laban bɛ s'an ma ye an ka t'u kɛlɛ ye ni minnu nana bi kan u fana bɛ kɛlɛ ala b'u dɛmɛ kan saudiya marala nin cogo de la hɛrɛ nana nin cogo de la hari bi u filɛ o hɛrɛ la o de y'a to hari bi min bɛ u n'u ka tiɲɛli u ma dafa dɛ fawjani y'a fɔ cogo min nagasi b'u bolo dɛ junubu b'u bolo mais u n'u ka nagasi n'u ka junubu min ye tawhidi yɔrɔ ani salafiya yɔrɔ sunna yɔrɔ u ma tilenkɛ kɛ n'o ye dɛ u t'o tilenkɛ la dɛ parce que u b'a dɔn ala ta kɔfɛ ni saudiya kɛra saudiya u bɛ hɛrɛ la o de don tawhidi ni sunna ni salafiya taabolo min bɛ u yɛrɛ b'o dɔn cɛwlu bɛ hɛrɛ la ala ta kɔfɛ o de don o de y'a to n'u nana ni hari junubu wɛrɛ cogo u ka tawhidi lesiri ani ka sunna faratu tɛ k'o la dɛ o b'u bolo ye dɛ donc o la anw bɛ min fɔ jamana ka diɲɛ kow bɛɛ dɛ mais karamɔgɔw ka jɔ dɛ min bɛ jamana kɔni bɔ dingɛ la a ka damina diina de la fɔlɔ dɛ fo tawhidi de ka dawa fanga ka don o la ciden ka sunna matarafali na batoli fanga ka don o de la karamɔgɔw ka jɔ o de kan minbariw kan wallahi minbari min bɛ bamako kɔnɔ ni karamɔgɔw tun bɛ tiɲɛ fɔ ka ala ta fɔ ka ciden ta fɔ ka jɔ ni tawhidi juma mɔgɔ tan bɛ kanda juma an ka dɔgɔman yɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ tan bɛ tiɲɛ ye minbari min bɛ bamako kɔnɔ kotuba minnu bɛ kala olu kan ni ala ta tun bɛ fɔ o kɔnɔ a ɲɛma de
hadisa be fo nyema weleli be ke kata tauhidima weleli be kata sunna ala famu sarafu salih juma alimami kelen ka jama be mo tankanda ube bo filibancala kasagi kata ciyama jamana be nyawu ba tenye nkom mimbari kile ciden tilela abubakar tilela umaru tilela usmana tilela ali ibn abi talib mimbari kile de jiyanyo mimbari kile ciden kam mimbari diya be nyana ni mimbari kile de mimbari joli ba umbolo mun nyana jamana kono defo bere ba de be dina weleli kala wala defo bere ba o be dina weleli kala wala de awa nu ulu dina weleli kala yere wulila de hubbul watani inyana na dina yere ko dina debe jamana nye folo koy dina debe watani nye hada maden da kunte foye ni dina to wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni ala ko lima jinna ne hada maden da foy kama fon kan nya mariya akan ne alabato me karamo yire de nyina nan ne aya ko hubbul watanu al watanu hubbul watanu min tabawiyan waya hada madin kan na tare da yau hada madin shite ni te ka yoro kanu hari kafir ba ka yoro kanu hari kafir bile abaka jamana kanu mushriki bile abaka jamana kanu daraja wure to yau mugo shite na ta ka jamana kanu hari kafir bile ko hada madin ka ke dina kanu bagade ika dina de bila fembenye folo dina de be fembenya daruratul khams fenduru min islamia sariya ko kolosi aw yu folo ke munye adin daruratul qamus afolo ke dina de be fembe nyambali mo dina nyani bolode ini ala chebe ini ala chenye ala batonya ye koy menni e koy ka jinya jo chogo ini ala che manye foyi manya ibolo donc ambe min fo anka hamini dina anka dina de bila fembe ni dina soro la jamana be soro koy ni dina soro la faso nyuma be soro kolen faso nyuma o be soro koy ni dina sabatira ha namu faso nyuma be soro jamana nyuma be soro ni kera dina de nyuma ye ibeke faso do nyuma ti sagolaw ni mo kera dina de nyuma ibeke faso de nyuma mais ni mo kera fasende nduma de e make dina de nduma ye enyu onyo mo jugute kata jamana ma enyu go fitina te jamana kono enyu go balawute jamana kono ni mo mani dina de kanu foro ni ma dina de soro ko fate de nduma ya dina te yughrubuna buyutahum bi aydihim ni e yere ye faso injo ni sanuni worje dina ti bolo e yere bolo ba karibe tasuma kala yire buro bakari be tasuma kala ni dinate dugo jumambe makabo makka kausa jiya dugo be cide nya toy mun kama cide nya toy dina de kama bora kono tuma mu ya koro ko ata ka dina nye soroye abora baka dina nya soro yor metara makka kausa madina yo me cide mbora na ka dina de sebo ye makka bilani munye uka dina sababu donc mbalimo dina de be femme amma fo mo sikani ka faso kanu har kafiri ba ka faso kanu me fo hada madenka ika dina de kabila fembe ala yere mu fo qur'ana kunu qul in kana aba'ukum wa abuna'akum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa azwajukum wa amwalu igtarafutumuha wa tijaratu tagsawuna kasadaha wa masakin turiduna habba ilaykum min Allah وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره الا ما فاسون فوننا الا كنا فاوكرا انا دو انا بريمو انا ككبلو انا كفرمسو اي اني اين نابرو نفلو منون باركو سرو انا كسني فرنا كجغو انا كسونيمو ni nunun de kadawuye kateme ne alaka ni nunun de kadawuye kateme jihaduka ne alaka sirala ayi sigi kan ne makono ke ayi sigi kan ni alamma kono bena minke awla inna allah la yahdi al-qawm al-fasiqina o ko fi ala yakum ni fasiqu ni mugo ye yifa bila dinanye eyi dem bila dinanye eyi barima bila dinanye eyi kabila bila dinanye yi ka furmuso bila dinanye yi ka nafol bila dinanye
i ka sanni feere bila diina ye i ka wa faso bila diina ye k'i ka sow bila diina ye ala k'u ye fasigi de a ko ye fasigi de e y'i ta kɛ i ka sigi k'ale makɔnɔ a bɛ min jigi ka bɛ lajaba min jigi a bɛ balo min jigi ka sigi k'a makɔnɔ o la an ka hakili ɲuman sɔrɔ hali karamɔgɔ ni dɔnnikɛbaaw a ye hakili sɔrɔ diina de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ koyi diina ka di anw ye ka tɛmɛ faso kan diina ka di anw ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan dɛ donc an bɛ ala deli an ka diina de kɔfɛ ala k'an ka faso in kɛ diina faso ye k'an ka jamana in kɛ diina jamana ye hadamaden ka ala deli nin de na sinon fo hadamaden diina de ka diya ye ka tɛmɛ faso kan o de ye wajibi ye kan ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ ciden ye o de kɛ diina de diyara ciden ye ka tɛmɛ a ka faso kan diina de diyara sebaw ye ka tɛmɛ u ka faso kan parce que u y'u ka faso to diina de kama ka taa madina tuma min hari maka dayɛlɛra a dayɛlɛra ka kɛ silama dugu ye u ma sɔn ka segin ka na u ko man taraka shay'an lillahi awadahu lahu khayran minha maana ni mɔgɔ ye fɛn o fɛn to ye ala kama ala b'a fɔ ye fɛn ye min ka wusa ye ani fana u y'a yira anw ye maka to ye ala de kama ka taa madina an tɛ segin ka n'o ma tuguni o de y'a to hari an tɛrɛdira sebaw bolo mɔgɔ ye hijira kɛ ka bɔ maka i kana sigi ye tuguni i bɛ san maka de i bɛ san madina ou bien i bɛ taa jamana wɛrɛ de la mɔgɔ ye hijira ka bɔ maka parce que i ye maka to ye ala de kama i y'a to ye ala de kama i y'a to i ka diina de kama hari a kɛlen kɔfɛ silama dugu u ma sɔn ka na segin ka sigi a kɔnɔ tuguni parce que olu y'a to ye ala de kama u y'a to u ka diina de kama donc n balima an bɛ min fɔ nin ka faamu diina bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ a ye diina bila fɛn bɛɛ ɲɛ n'a ye diina bila fɛn bɛɛ ɲɛ ka diina matarafa ka baara kɛ ni diina ye ala ka dɛmɛ bɛna jamana ala ka barika bɛna jamana ma an bɛ ala deli ala ko hakili ɲuman di jamanadenw ma bon ko dɔ ko misiri wɛrɛ la o ko dɔ bɛ e ko a kan bɛ ta de wa ko dɔ ko misiri wɛrɛ ko a kan bɛ ta a bɛ se misiri wɛrɛ la fana mais kan de man di mais dɔ fana kan ka di mais ale kan tɛ ta kosɛbɛ jɔn bɛ k'a ye ciden ye min fɔ tuma min abdullahi ibn abdurabbihi a ye salli wale ye sogo la ciden ko ye min ye u ladige bilali na huwa anda minka sauta a ko bilali ka kan bɛ ta ka tɛmɛ e kan kan tali ni a bɛ se salli wale la ni a kan bɛ ta an b'o de ta mun n'an ye mikɔrɔw ta kan u bɛ kan lata de ka tɛmɛ kan senfolo kan ciden y'o de kɛ maksudi ye huwa anda minka sauta a ko salli wale in a ladege bilali la bilali ka salli wale parce que ale kan bɛ ta ka tɛmɛ e kan ko salli wale i bɛ se k'i bɛ ɲɛsin kɔrɔ ma ou bien dɔɔnikɛbaaw ko wajibi tɛ o ye i y'i ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma mais mustahabu kɔnɔ don dɔrɔn kanunen don n'i bɛ salli wale i k'i ɲɛsin kɔrɔ ma sinon n'i y'i ɲɛsin yɔrɔ yɔrɔ ma i bɛ salli wale ni dugu b'i ka fan min de dugu ni misiri bɛ yɔrɔ min dugu b'i ka fan min i b'i ɲɛsin olu de ma ka salli wale pour kuma ka lase u ma mais n'i y'a sɔrɔ ayiwa i y'i ɲɛsin kɔrɔ ma i ɲɛsin yɔrɔ wɛrɛ ma dugu kɔnɔ a bɛɛ de kelen ou bien nin mikɔrɔkɔ la i k'i ɲɛsin kɔrɔ ma o ye mustahabu de wajibi tɛ bon ko ni dumuni kɛra u y'a kɛ laada i b'a fɔ a barika barika i bɛ duwawu de k'u ye ciden ye min fɔ ko n'i ye dumuni kɛ mɔgɔw fɛ duwawu k'u ye ala k'a ka junubuw yafa ala ka barika don a ka garijɛgɛw la i bɛ duwawu kɛ a duwawu bɛ ni tirala dumuni na an ka sariya la a duwawu de bɛ i b'o de kalan i b'o de fɔ
mo koni qur'ana duru bi bolo qur'ana kelen kala ni ma be wasa ka be wasa tuguri ye qur'ana kelen min kala imma ko be yo kala doni ke ko atto ni emma ko to lay kana dai ibolo fu di fanta wore ma ko kala ni qur'ana chayare bolo e ba ke ka kalanke min kono ni wasa bola qur'ana to kana da ibolo fu ka fanta ni mo wore ma ko to lay ba do ma ka kala ko bon ko doko e docteur de be docteur la sola ni muso nana ube ecographique muso te mumba kula be se ka kula wa bon lesiri la muso de be muso laje muso de be muso frake silamiya sariya la cɛ fana bɛ cɛw lajɛ cɛ bɛ cɛw furakɛ nin de lesiri nin de silamiya ka sariya ye a haramuyalen don wali cɛ ka walimuso ye a haramuyalen don walimuso fana ka wali cɛ ka lajɛ ninnu ye haramu ye silamiya sariya la lesiri la musow ka muso furakɛ cɛw ka cɛw furakɛ bon ni darura nana u bɛ jamana minnu silamiya sariya tɛ komi an ka jamanaw bɛ cogo min donc ni muso do nana dɔgɔtɔrɔso la muso si tɛ min bɛ échographie kɛ dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ si tɛ fana n'a bɛ se ka taa ye ni muso wɛrɛ b'a kɛ ni darura nana wali cɛ b'a kɛ ni darura nana k'a fɔ ni muso min échographie min kan ka k'a la wajibi dɔ ka k'a la parce que ewa défaut de do fula la ou bien bana de do fula la ou bien dembe cogoya do la kɔnɔ la fo échographie ka kɛ ni muso be muso b'a kɛ ni muso tɛ darura nana cɛ b'a kɛ ad-daruratu tubihu mahjurat wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma udtirtum ilayhi ala ko ne ala ye munnu haramu yaw ka ɲɔ faranfansiya aw ye fo n'aw hatagira haramu min na donc ni darura nana wali cɛ bɛ walimuso furakɛ walimuso fana bɛ wali cɛ furakɛ o ye darura wagati mais ni darura mana lesiri la muso de bɛ muso furakɛ cɛ bɛ cɛ furakɛ bon ko do ko olu bɛ jɛgɛ de feere ko ani galasi min bana u fɔ olu ka ni galasi feere sinon ni olu ye galasi bɔ a la u t'u ka poids in sɔrɔ Allahu alam ni masayila n tɛ se ka kuma la tiɲɛ la n ye nin sɛgɛsɛgɛ ka sɛgɛsɛgɛ ma kuma ni dɛdɛla u ye dɔɔnikɛbaaw bolo min bɛ se k'i wasa nin bɛ kuma n'a ye Allahu alam subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk